kala kisɛ ɲanama an m'ale ka groupe sanni ale mu sanga de Nura FM ma Abu Ambo de sanfɛ ni waati na mu ye Lamini Seydou Traoré ale ne baru ka bɔ énergie du Mali la u y'u deli ko ni k'a dabɔ a b'a daminɛ o dongo do yo wallahi baru n tɛ balima la Umaru yɛrɛ mun bɛ énergie du Mali ɲɛmaaya la Umaru bɛ a ka ca ni san 30 ye maa kelen san 30 cakɛda kelen a b'o kɛ ɲɛmaaya la dɛ nka a bɛ énergie in kɔnɔ a ka ca ni san 30 ye gɛlɛya foyi tɛ énergie du Mali la n'o t'o dɔn Umaru tɛ mun dɔn o kan k'o dɔn ni bɛ kunnafonidilaw wele ka taa fɔ ko ni juru in bɛ mɔgɔw la a juru bɛ mun na aw t'a dɔn ni a bɛ fantan de la n'a bɛ waritigiw yɛrɛ dama de la ye sirajan taama an b'a dabɔ le sof ne bɛ bɔ ni ale ye mun ye OAM Abu Safina Jara a kumara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga sini n'o bɛ bɛn alamisa ma siga t'a la a bɛ taa jɔ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ nka mun ye OAM ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Choguel Kokala Mayiga siga t'a la ko a bɛna taa blufuba wɛrɛ kɛ dɛ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔla la mun ye OAM ye ka bɔ le sof kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ kalo ta ɲɔgɔnna bɔ a bɛ gouvernement in kɔni o ɲɛmaaya la o siratigɛ la ko mun ye CNT maaw kɔni ye wele k'o bila a ma a ka taa ɲɛfɔli kɛ a biladon fanga ɲɛmaaya la fo ka n'a bila mina baara minnu n'olu olu boloda la baara minnu fana bɛ n'o olu ma se ka tɛngu Abu Safina Jara ko Choguel Kokala Mayiga a bɛ taa o kolon n'o bu n'u k'o bɔ ɲɔgɔn na Patrick ka fɔ la a ko mun ye août 2020 k'a daminɛ la an bɛ don min na fo ka n'a bila bi la siga t'a la maa yɛrɛ kɔni bɛ se k'i bolodon kɔni si fɛn mun ma Abu Safina Jara ko o ɲɛna an ka jamana kɔnɔ la ko siga t'a la o ye an ka armée n'o bɛ an ka lɛfamaw ko fɔ Abu olu ka wulikajɔ mun bɛ nin waati na ani maramafɛn minnu na a bɛ ka sanga don olu ma o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi ko o to o ye a ko o bɔlen kɔfɛ ko maa tɛ se k'i bolo si fɛn na transition kɔnɔna la a ka jɛ Abu Safina Jara ko fɛn mun ko n'o ɲɛna dɛ o siratigɛ la ko mun ye Choguel Kokala Mayiga siga t'a la mun ye fɔli sen kelen dɔnkili sen kelen Abu Safina Jara ko a bɛna to o baaraw ni k'a to o boloda kura ye mun ye CNT o kɔnɔ la o mun ye Choguel Kokala Mayiga ko a tɛna taa a dabiri tuguni wa mun ye malidenw dala o siratigɛ la mun ye alamisa don dɔ bɛ bɛn avril tile 21 ma docteur Choguel Kokala Mayiga i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo mun na a bɛ taa jɔ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye plan d'action gouvernemental mun na a y'o sigi sen kan waati tɛmɛnenw na n'o bɛ août kalo tile 2 yɛrɛ ko fɔ san 2000 ani san 21 docteur Choguel Kokala Mayiga a tɛmɛna CNT maaw ɲɛkɔrɔ o plan d'action ko a y'a kolo ko o kari o siratigɛ la ko mun ye kabi kalo 8 an bɛ don min na ko bi ka n'a bila kalo 10 ko mun ye plan d'action gouvernemental ko a kun sigilen bɛ sen 4 o kan nka Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko baara caman bɛ ko o ma se ka kɛ dɛ o siratigɛ la ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ni jamana premier ministre don CNT ɲɛmaaba n'o de colonel Maliki Jaw ye mun ye Choguel ye bɔli laban min kɛ ye a y'a jira k'a fɔ ko Choguel ko siga t'a la ko don n'a nataw la k'i bɛ na wele i bɛ na ko kolo ka a n'a bu ko o bɔ ɲɔgɔn na malidenw bɛ se ka a faamuya cogo min na a ko Maliki Jaw a ye nin kɔrɔfɔ ni k'a da mun ye Choguel Kokala Mayiga tulo kan a y'a jira k'a fɔ ko mun ye malidenw mago bɛ waati la kalata kan ka kɛ waati mun na wa transition yɛrɛ a bɛ taabolo mun na ko Choguel Kokala Mayiga i ka n'a ɲɛfɔ malidenw ɲɛna ko o waati ko o bɛ nali mun ye kɔrɔfɔ min yɛrɛ bɛ yen Abu Safina Jara n'o bɛ maanifin k'i kamana gan mun ye jamana CNT ɲɛmaaba n'o de bɛ Maliki Jaw ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko gɛlɛya mun n'o bɛ anw ni CEDEAO ɲɔgɔn cɛ abada ko o kɔni ma ka kɛ gɔri ye ka ɲɛsin mun ye Mali kura ko o ma Abu Safina Jara nin kɔrɔfɔ mun n'a bɔra Maliki Jaw da kɔnɔ mun ye Choguel ka maaw a kɛrɛfɛ maaw Abu Safina Jara ko a balu la fo k'a fɔ ko a balu la o sabu kɛ o ma sigi n'a ye cogoya si la k'a fɔ ko nin baabu ko a bɛ bɔ min ye CNT ɲɛmaa da n'o bɛ Maliki Jaw ko a bɛ bɔ a da o siratigɛ la a ko n'i ye Choguel ka ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ docteur Choguel Kokala Mayiga waati tɛmɛnenw yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ n'o bɛ mars kalo tile 4 kofɔ a ko kɛmɛ sigi la ale ka gouvernement ko o ye baara min kɛ Abu Safina Jara ko a bɛ t'i jɔ mun ye 80 o la o siratigɛ la an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abu Safina Jara baara in ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ n'o bɛ Choguel yɛrɛ kanubaw ko fɔ u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ caman kɛra koyi ko assemblée nationale kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko o tɛntɛnna haute cour de justice Abu Safina Jara ko o di ko o kɛra ye AGFO fo ka taa bila mun ye AMRTP la ko wulikajɔ k'o kɛra nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a ko action 21 Choguel kanubaw y'a jira k'a fɔ k'u ye o baara ko o kɛ a ko 33 o bɛ sen na a ko 8 bɛ yen ko o ma se ka
kɛ fɔlɔ dɛ o siratigɛ la maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun lakana kɔni no o bɔra ye Abu Safina Jara ko Choguel Koukala Mayiga a ka nin gouvernement ko maa tɛna se k'i bolo kɔni sin yɔrɔ la Abu Safina Jara ko o ɲɛna koyi siratigɛ la a ko mun fɛnɛ ko bɛɛ ko no o ɲɛna Dr Choguel Koukala Mayiga ka gouvernement kɔnɔna la Abu Safina Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye réforme politique ani institutionnel o baara ko o bɛɛ senna mun ye dunta terrain de vie ko o kɔni ko siga t'a la Abu Safina Jara ko o jiginna kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ mun ye syndicat jɛkulu olu tun bɛ to ka muruti mun fari fɛnɛ ko o boloda Abu Safina Jara ko siga t'a la ko o fɛnɛ ko o nɔgɔyara kosɛbɛ o siratigɛ la mun kɔrɔ fɔ min yɛrɛ bɛɛ ni ɲa a f'i ye ko o kɛlen bɛ ka Choguel Koukala Mayiga a kanubaw kɔni k'u jɔrɔ ni ka Choguel yɛrɛ jɔrɔ Maliki Jaw de y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko gɛlɛya ko o b'anw ni siraw ni ɲɔgɔn cɛ a ko o man ka kɛ gɔli ye ka ɲɛsin mun ye transition et refondation n'o bɛ Mali kura ko fɔ Abu Safina Jara ko o man ka kɛ gɛlɛya ye parce que i b'a kɔni ka fɔ la an kɔni bɛ don min na fɔ ko bi Dr Choguel Koukala Mayiga sini kɔni ko a bɛna taa jɔ mun ye CNT maaw kɔni u ɲɛkɔrɔ ko ko Choguel Koukala Mayiga k'a bɛna se ka CNT maaw la ko convaincre wa a bɛna se k'u lasɔn wa nka fasileba n'o bɛ OIM ko fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Dr Choguel Koukala Mayiga siga t'a la ko a bɛ sɔn ka taa mara da malidenw ɲɛ la kura ye dɛ sini kɔni alamisa don n'o bɛ avril kalo tile 21 ma o y'an bɛɛ fila ani san 22 CNT maaw ɲɛkɔrɔ nafolo filɛ an y'a sama ka bɔ le sauf kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla de o de OIM ye Abu Safina Jara i bonya o b'a la Bidi ka ka fɔ an bɛ soir de Bamako walima nouvelle horizon an bɛ u fo k'u wali ɲuman dɔn n'i y'ale bila ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le Toguna ka fɔ le Toguna ka kɛ ni u ka bibɔli ye nin ye a bɔ ko 71 ye a ye ka dɔn ka fɔ i da bɔra ka se Choguel Koukala Mayiga a ka ko minnu ma a ye ka dɔn ka fɔ le Toguna o ye min fɔ ani i ka fɔta a ye ka dɔn ka fɔ ko u cɛ ka jan i ko baji ani jɛgɛjala min bɛ tali kɛ Toguna ne m'a fɔ dɛ a ye min kalan kɛ i ye min kala o de ko don o kuma min bɛ tali kɛ le Toguna la olu ye min fɔ a ye ka dɔn k'a fɔ o tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Dr Choguel Koukala Mayiga la ko ni ala sɔrɔ ma sini alamisa a ye ka dɔn k'a fɔ ni o bɛna bɛn avril kalo tile 21 ma Dr Choguel Koukala Mayiga a ye ka dɔn k'a fɔ ko a na kɛ CNT cɛdenw ɲɛkɔrɔ Dr Choguel Koukala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ko a hakilila tigɛlen bɛ i ko ŋɔmi yirala a mɔden de k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Koukala Mayiga a tigɛlen bɛ a kan k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ axe 4 min ni o bɛ a ka PAG kɔnɔ jɔsen 4 min ni o bɛ programme d'action gouvernementale kɔnɔna na a ye ka dɔn k'a fɔ Choguel Koukala Mayiga a tigɛlen bɛ a kan k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ nin yɔrɔ jɔyɔrɔ 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kuma min bɛ tali kɛ Choguel Koukala Mayiga la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ko jɔyɔrɔlan ko tɛ a la wa k'a dɔn k'a fɔ hakilinatigɛ ko ni o tɛ ŋɔmi yirala mɔden ta ye a ye ka dɔn k'a fɔ ko o ye Choguel Koukala Mayiga ta ye a dira ka fɔla ni o ye Toguna ye Toguna olu y'a yira k'a fɔ ko kabini waati min na nin kunnafoni a kɔni bɔra ka bi n'o tɛ dɔwɛrɛ dɛ Choguel Koukala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ k'a wele CNT ale ɲɛkɔrɔ waati min na i ka dɔn k'a fɔ kabini nin kunnafoniw bɔra ka bi maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye Choguel juguya maaw ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɛ Choguel fɛ olu ka wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ nin ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko divorce n'o ye furusa ye o ka se ka don togo bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Koukala Mayiga ani CNT maaw cɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ nin min ni o bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ interpellation nin ka kɛ sababu ye u ka interpellation k'a yɛlɛma a ka jan min ni o bɛ wele ko motion de censure k'u ka o sigi Choguel Koukala Mayiga kan we min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Koukala Mayiga a bɛ se ka gɛn cogo min na ka bɔ premier ministre la nin de ye k'a dɔn k'a fɔ Choguel Koukala Mayiga a juguyabaw maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɛ a Choguel Koukala Mayiga fɛ n'olu tɛ a kunkolo fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka kɔrɔfɔw filɛ nin ye dɛ parce que i b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Dr Choguel Koukala Mayiga la a hakilila tigɛlen bɛ i ko i k'a dɔn k'a fɔ den ni ale bɛ a mɔmuso sen kan Dr Choguel Koukala Mayiga a kɔni fasiriba y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don Dr Choguel Koukala Mayiga a tɛmɛna CNT ɲɛkɔrɔ o kɛra août kalo tile 2 san 2021 na a ye ka dɔn k'a fɔ Dr Choguel Koukala Mayiga waati min na a tɛmɛna CNT ɲɛkɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ baaraba 4 na o de bolo dara a ye koyi baaraw bɛ tali kɛ fɛn min kan n'o ye renforcement de la sécurité min bɛ tali kɛ lakanabaliya la ale bɛ se ka sabati cogo min na jamana a fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kelen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ réforme politique et institutionnelle n'o ye ka se ka to politique ko yɛlɛmaw bɛ se ka don a la cogo min na a ka jan an ka foroba cakɛdaw
ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka larawe k'a ladilan cogo cɛɲuman na k'a dɔn k'a fɔ o ye filanan ye min bɛ tali kɛ organisation des élections générales n'o ye k'a dɔn k'a fɔ élection bɛ se ka labɛn élection bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn labɛn cogo cɛɲuman na cogo min na ani k'a dɔn k'a fɔ promotion de la bonne gouvernance et l'adaptation d'un pacte de sécurité de stabilité n'u ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bonne gouvernance foroba baaraw k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ kɛcogo cɛɲumanw na cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ o ka kɛ sababu ye bɛɛ ani kɛlɛ a ka se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ ninnu de tun ye cakɛdaw ye minnu walima ninnu ye bolodaw ye boloda minnu ni a taara ka di Choguel Kugala Mayiga ma nin boloda minnu filɛ ni a taara ka di Choguel Kugala Mayiga ma a kɔni yirala k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ bakurunba la min bɛ tali kɛ 87 mais saradala k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kugala Mayiga ko a ye nin bɛɛ lajɛlen baaraw kɛ a kun fɔlɔ ye mun ye min ni o bɛ wele ko la montée en puissance de l'armée o kɛra k'a dɔn k'a fɔ o ye fɛn ye min ni k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔdimi ɲɛdimi dogo ye o k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la armée bɛ ka wuli ka jɔ min boloda bi anw ka jamana a fan caman fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama koyi ka d'a la san 2012 k'a daminɛ o waati la ka se sisan ma maa min y'a jateminɛ anw ka jamana in fan caman bɛ yen i n'a dɔn k'a fɔ ko min ye tali kɛ Choguel Kugala Mayiga la n'a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ sɛbɛn kɛ armée kunda n'a kɛn tɛ k'o kɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la koyi o tuma maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kugala Mayiga u bɛ a juguya la maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu b'a fɛ nin ko in ka kɛ sababu ye Choguel Kugala Mayiga a bɛ se ka bɔ premier ministre la cogo min na a ye k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale ma da a la ni o baaraw na kɛ dɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kugala Mayiga wulikajɔ caman de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya montée en puissance de l'armée a kɛn bɛ k'o sɛbɛn boloda Fasiriba ka fɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ assise nationale de la refondation na Choguel Kugala Mayiga waati min na nin hakilina a ye o sɔrɔ o baara in sɛbɛn kɛra k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ k'i sen don nin ko in kɔnɔ cogo min na Fasiriba ka fɔ la Choguel min bɛ tali kɛ assise nationale et de la refondation na Choguel ka jamana in fan caman wa i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kugala Mayiga u kɔni ye recommandation minnu bɔ o sɛbɛn Choguel kɔni yirala k'a fɔ ko jamana a na mara o hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ recommandation solution minnu ni olu bɔra assise nationale sɛbɛn jamana a na mara ka taa ni o siraw ye Fasiriba ka fɔ la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra wulikajɔ ye wulikajɔ min k'a dɔn k'a fɔ ni Choguel Kugala Mayiga a ye ninnu gɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen sabatira a bolo ni o bɛ wele ko effort de l'organisation n'o ye k'a dɔn k'a fɔ organisation des élections générales baara minnu fana filɛ ye kalata k'a fɔ ko kalata ko o nasiraw kan walasa k'a dɔn k'a fɔ kalata jɛlen a bɛ se ka kɛ anw ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko Choguel Kugala Mayiga ko u y'o baaraw sɛbɛn nun don min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maakuraw tɔw bɛ ka sɛbɛn wa jamana kɔnɔden minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɔra jamana kɔfɛ n'olu bɛ wele ko réfugiés n'i y'a ta k'a lajɛ maa 7,260 olu bɛɛ lajɛlen sera ka recenser wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ recensement général la k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn minnu ni olu bɛ jamana kɔfɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛ sen ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔ ye min b'a jira k'a fɔ ko Choguel Kugala Mayiga a ye wulikajɔ sɛbɛn boloda walasa k'a dɔn k'a fɔ baara minnu ni a kalifara a la i k'a dɔn k'a fɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka sabati cogo min na wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bonne gouvernance la n'o ye foroba ca a bɛ se ka kɛ cogo min na wa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛ mɛ réalité wa i k'a dɔn k'a fɔ foroba ca a baaraw bɛ ka kɛ a kɔrɔmasiri ye mun ye lutte contre la corruption maaba caman bɛ yen diseba caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ kaso la bi kɛlɛkɛjugu k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw sɛbɛn kɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ hali waati dɔ la ko mankan dɔ kun wulila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ logement sociaux ko la ko ɲagami don bɛ a la a ma ja dɛ bɛɛ lajɛlen la Choguel Kugala Mayiga a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ o commission k'o ci k'o da k'o ji n'o bɔra k'a dɔn k'a fɔ mankan kɔni wulila waati dɔ la min ni o bɛ wele ko garde pénitentiaire n'o ye kasobɔ gardien ye kunna yirala waati dɔ la k'a fɔ ko olu ka concours fana fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu ani dibi caman k'a fɔ o don o sɛbɛn Choguel Kugala Mayiga a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ o sɛbɛnfuraw olu ka fara ka bɔ yen tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ polisi ko la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a tɛ tɛmɛ tile 2 baɲango kan su k'a dɔn k'a fɔ ko mankan kɔni wulilen bɛ polisiso la k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ polisiw ka recrutement min ni o kɛra waati in na i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya fana don bɛ o la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen Choguel Kugala Mayiga a y'i a jɔyɔrɔ la min bɛ tali kɛ o décision na ko ka segin kɛ o kan Fasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔw ka ca baara kɛlen ka ca Choguel Kugala Mayiga fɛ ko n'i ye baaraw ta k'a lajɛ kɛmɛ sarada bakurunbaya la ko Choguel Kugala Mayiga a ye 87 a n'a buruburu ta ko a sera ko o salu Fasiri filɛ nin ye ani min bɛ k'a dɔn k'a fɔ le Toguna kɔnɔ sanate sana ale ka sɛbɛn don a ka ca kojugu awo a yɛrɛ i lagɛ Choguel ka jeliba ye sa o ne wa kojugu an b'an bɛ tɔ dun ɲɔgɔn fɛ alors comment e ni Choguel kuma tɔ dun ɲɔgɔn fɛ kojugu nka bi an ɲinɛni kɔ ayi to ko k'i bɔ yen a Choguel bɛ ka min kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la mais a ɲinɛni kɔ bi awɔ hali ni t'a ka parti la anw ta tɛ maa ko ye o a ɲinɛni kɔ bi anw ta ye min bɛ ka min kɛ waati min nka a ɲinɛni kɔ bi an b'a ja tu a ma dɔ wɛrɛ di yan 1000 kɔ ɔhɔn i ye Choguel ka 1000 dun 1000 o min ye interview 1000
abu ne hakili bɛ mun ye Choguel Kokala Mayiga la a ka conférence de presse là-bas mo kɛnɛ kan MP la i kuma o kɛnɛ kan ne ko i ye dɔ sɔrɔ ne ko ngo Choguel ngo i b'a sɔrɔ mun ye Choguel ka karamɔgɔ kɛ ngo a kɛlen bɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a ka i fasa ja k'a bɛ kɛ jamana in premier ministre ye don a dɔɔni kama n'a lajɛ fo Choguel bɛ fiye bi ma Choguel bila a ko ninnu na dɛ i ko b'a la Choguel bi ma bila a la dɛ Choguel bɛ Mali politique maa dɔn dɛ a bɛ Mali politique maa dɔn gan abu dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛla kan an b'a fɔ Choguel ɲɛna baara caman bɛ a kɛra wa baara caman o ɲɛna wa mun ye baara caman bɛ Abu Safinɛ Jara o ma kɛ wa a ma ɲɛ o bɛ fɔ dɛ a bɛ fɔ ayiwa caman de bɛ yen a bɛɛ se ka ɲaminɛ awɔ wa caman fana de bɛ yen Abu Safinɛ Jara a ma ɲɛ o cɛ kosɛbɛ ni min ma ɲɛ o bɛ fɔ kan ka fɔ a bɛ fɔ n'Ala sɔnna énergie ko filɛ nin ye o dogolen bɛ maa o man ɲi i yɛrɛ k'a fɔ a bɛɛ ma ɲɛ a bɛɛ ma ɲɛ o dogolen bɛ maa la o dogolen tɛ gɛlɛya min b'o kɔnɔ bi an bɛɛ b'o kalama sunkalo mun filɛ nin ye an bɛ sunkalo mun na dabalo fɛnw sɔngɔ ko o gɛlɛyalen don maa la i da sera kuma ma o a y'i da sera yiri ma sisan o ma dogo maa la dɛ a y'i da sera yiri ma gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a sababu kɛ baloko sira ye tiɲɛna ministre min yɛrɛ fana n'o ka baara ɲɛsinnen don kunnafonidilaw ka baara ko ma Abu Safinɛ Jara ne t'a dɔn kɔni ale ka wulikajɔ ye fɛn mun ye armée bɔlen kɔfɛ bolo bɛ se ka si yɔrɔ min ma Choguel ka gouvernement kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara o ye kɛnɛyaso ye dɔgɔtɔrɔ ça va là-bas yen ka fusɔn o sabu kɛ fɔlɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye banabagatɔ o ni pali tun bɛ don nka mun ye kɔrɔsigiba banabagatɔ bɛ kɛnɛya nka kɔrɔsigiba o ni pali bɛ segin so o sabu kɛ soso ye nka an bɛ don min na komi bi Jamanatu Sangare filamuso a fana y'i jɔ jɔyɔrɔ la baara o kɛra ye Abu Safinɛ Jara an bɛ taa n bɛ n bolo n b'a kari ka don soir de Bamako wula n bɛ bɔ ni a ye mun ye Laya Jara a kumara a ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga n'ale de ye an ka jamana premier ministre ye a ye kangarida kɛ kangarida kan mun na a y'a ɲɛsin ministre mun n'o ka baara ɲɛsinnen don an ka diinɛ ko ma Choguel Kokala Mayiga a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin cɛ ma n'o de bɛ Mamadu Kɔnɛ kofɔ a balimakɛ a tɛ wa mun ye Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na ko kibaruyaw sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye an ka misiri dɔw kɔnɔna bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko mun ye Pakistankaw ko olu bɛ mun ye wajulu o la misiri ninnu kɔnɔna la wajulu mun n'an k'a ma ko dawa ko olu bɛ dawa la dawa i ko lɔ wa u bi minnu bɛ yala yala ka mɔgɔw waju dɔ kɛ hali n'u y'aw sigilen sɔrɔ gɛrɛ la u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ k'a ka wuli ka tugu k'a ka taa misiri la olu tɛ de dawakɛla kɔni alors aw tile ma banza an t'o waati la bilen dɛ ayiwa ministre k'a lajɛ dɛ non mais ce poste là Abu Safinɛ Jara ne fɛn bilenman n'o ye maa mun fa faga n'i ye tondo bilen natɔ i bɛ boli k'i sɔrɔ o siratigɛ la mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga a ko mun ye Pakistan ka minnu bɛ nin waati in na an ka misiri dɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛn la mun ye commune de misiri dɔw na a b'o maana bɔ hippodrome Abu Safinɛ Jara ko mun ye o misiri o kɔnɔ la ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko mun ye Pakistan caman de ko o de nalen don k'u bɛ to k'o dawa k'o kɛ misiri ninnu o kɔnɔna la o siratigɛ la ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an ka maajuguba mun bɛ yen an bɛ don min na ko bi n'o de Yadi Agali ye kabi waati mun na Yadi Agali ale bɔra Pakistan Abu Safinɛ Jara Yadi Agali a ye nin jogojuguya in kɔni k'o daminɛ an ka jamana a kɔrɔnfɛ fan fɛ a ko nin baara nin bɛɛ lajɛlen ko a bɔra mun ye Yadi Agali ale yɔrɔ de la o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga a y'a yira mun ye ministre mun n'o ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko o ma a ko nin waati in na k'a k'a farati kosɛbɛ o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bataki in kɔni ko a taara di mun ye ministre mun n'o ka baara ɲɛsinnen don diinɛ ko o ma k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko mun ye an ka misiri kɔnɔna dɔw bɛ yen ko mun ye Pakistannaw kɛlen bɛ k'a fa tɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Pakistanna ninnu yɛrɛ Abu Safinɛ Jara ko mun ye silamɛ association dɔ bɛ yen k'o de kɛra sababu ye ni kana n'u ye jamana o kɔnɔna la mun ye nin Pakistanna wajulikɛla ninnu Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye visa fo ka taa fara mun ye passeport diplomatique Abu Safinɛ Jara ko o bɛɛ lajɛlen nin kɔni de b'u bolo o siratigɛ la mun ye fasirikɛba ye mun ye Laya
Jara ale y'a yira k'a fɔ ko docteur Sogol Kokala Maïga a y'a yira k'a fɔ ko ni maa min bɛ Abu Safinɛ Jara n y'o de f'i ɲɛna n ko ni fɛn bilenman ye maa min fa faga n'i ye turonbilen natɔ ye i bɛ boli k'i dogo an ka maliden jugu min bɛ n'o bɛ Yadi Agali kofɔ ale ye wari bɔli laban min kɛ Pakistanakaw fɛ yen kabi Yadi Agali nana a kɛra jadisi o juguman ye o siratigɛ la mun ye docteur Sogol Kokala Maïga a ko mun ye ministre ye n'o bɛ diinɛ ministre kofɔ k'a k'i farati kosɛbɛ o siratigɛ la Abu Safinɛ Jara ko ɲininkaliw taara ka ni misiriman ninnu dɔw k'u sɛgɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko ni Pakistanais ninnu k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ko min ye silamɛya Abu Safinɛ Jara ko o bɛ se ka tinti cogo min na ko silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u bolo kɔni k'o di ɲɔgɔn ma cogo min na ko min ye Pakistanais ninnu ko u nakun de y'o ye nka min ye premier ministre ye n'o bɛ docteur Sogol Kokala Maïga ko fɔ a ko ninnu kɔni bɛ baara mun na nin waati laban ninnu na ko dawa anw ka misiriw kɔnɔna la hippodrome kɔnɔna la n'o bɛ commune 2 ko fɔ fɛn dɔ ko a tɛ bɛn bi Abu Safinɛ Jara ko a tɛ bɛn sini a ko n'o y'a sɔrɔ an nakun de ye walasa mun ye alisilamɛw aw bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko o baaraw bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la an ka association yɛrɛ dama bɛ se ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ Jara ka sɔrɔ mun ye wajili o kɛnɛ ma taa sigi an ka misiri kɔnɔna la o siratigɛ la mun ye i balimakɛ mun bɛ yen n'o bɛ ministre kɔnɛ kofɔ Sogol kɔni y'a yira la k'a fɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sɛŋɛ nin kɛwale mun n'a bɛ ka kɛ nin waati laban ninnu na anw ka misiri kɔnɔ la f'a ka fu siri a dan na n'a sɔnna a b'a kɛ a b'a kɛ dɛ a bɛ fu siri a la dɛ nin tɛ bɛn dɛ an bɛ waati min na komi bi ayiwa n'a ma ɲɛ ko la montée en puissance o bɛ sen nɔ maa wɛrɛw ka yala yala k'u bɛna diyagoya dawa kɛ an kun dawa alors an dawalen don koyi a banna an dawalen don ayi kojugu an dawalen tɛ kojugu an dawalen don dɛ awɔ kojugu Abu Safinɛ Jara kunnafoni fila an y'a sama ka bɔ mun ye Sɔrɔ de Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale ye sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ Laya Jara n'i y'ale bila yanni k'i bolo kari ka don an tɛ taa sugu la ka taa munumunu problème t'a la an ka taa sugu la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94 min murumuru 5 laseli an bɛ k'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 i bolo kari ka don joona bɛɛ kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don a don min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon la n bɛ bɔ ni a ye Mamani Ture ale ka sɛbɛn don Mamani a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka armée Mali la a min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Gosi kan a k'a dɔn k'a fɔ kununko ni o bɛnna avril kalo tile 19 ma a k'a dɔn k'a fɔ ko Gosi kan o bilara armée Mali ale tɛgɛ kɔnɔ o ɲɛna parce que b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Barikana n'i k'a dɔn k'a fɔ o ye tubabuw ka sɔrɔsiw ye k'a dɔn k'a fɔ nin kan in a tun bɛ olu bolo Tesaliti tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Kidali Tombouctou ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Gosi bɛna kɛ kan 4nan ye kan 4nan min k'a dɔn k'a fɔ armée Mali a kɛlen bɛ ka o minɛ tabarikala b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la gɛlɛya kɔni donna bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko waati dɔ tɛmɛna gɛlɛyaba kun bɛ anw ni Mali ni Faransi cɛ a ka ja gɛlɛya in a bɛ sen nɔ hali bi sababu ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kuma déplacé dɔw la min bɛ tali kɛ kuma porokotolenw na kuma porokotolen caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛna Faransi a marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ waati dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma o kuma porokotolenw tora sababu ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛmaa la ni o ye Emmanuel Macron k'a dɔn k'a fɔ musokɔrɔba cɛ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ opération Barikana yɛlɛma dɔw bɛna don a sɛbɛn o yɛlɛmaw taara laban fɛn min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko u kɔni ye anw bila k'a dɔn k'a fɔ k'an to kɛlɛ k'an to a camancɛ bɛ tali kɛ ka u cun ni an ye walima ka yiri ju k'a tigɛ ni an ye u y'o waleyaw ta anw sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ o de taara wolo sababu la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min ma ɲa n'a ma ɲa k'a fɔ ko min ye tali kɛ anw ka kɛlɛkɛmasaw la k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ko Faransi Barikani ni olu ma ɲa k'a fɔ ko olu y'u cun ni an ye a ka kan k'a dɔn k'a fɔ anw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka a boloda sira wɛrɛw fɛ parce que i b'a fɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Barikani la olu kɔni kun bɛ nin kan in kɔnɔ a mɛnna wa k'a dɔn k'a fɔ kan min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye Gosi kan ye a k'a dɔn k'a fɔ ko a bilara anw ka armée ka bolo kan wa k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye a kan 4nan de ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Gosi kan ale tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ Gao ani Menakala don nataw la i ka dɔn k'a fɔ Gao ani Menaka o kan k'i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka na di anw ka armée ma o bɛ kɛ parce que i b'a fɔ la ni o ye Toguna Mamani Ture Mamani a y'a yira k'a fɔ armée Mali dɔn k'a fɔ don nataw la a bɛna kɛ sababu ye armée Mali yɛrɛ kɔni tɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sɛbɛ boloda kan o kan bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni a bila an kun bɛ Faransi tubabuw ka bolo kan a kan bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ ko a na bila anw ka armée ka bolo kan dɛ o bɛ kɛ parce que i b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin kan ye ni o ye Gosi kan a dili ye anw ka armée ma i ka dɔn k'a fɔ a baara sɛbɛ labɛnna wa i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ caman kɛra min bɛ se k'a to i k'a dɔn k'a fɔ Gosi kan a ka se ka bila anw ka armée ka bolo kan kosɛbɛ
wa bilali ni o kɛra an ka armée ka bolo kan ka do ka fɔ ko a kɛra yamariyaw kɔnɔ wa a kɛra sariya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sababu kɛ ka do ka fɔ kan kɔnɔna na baara minnu kan ka kɛ minan minnu ni olu kan ka to a kan kɔnɔ ka do ka fɔ a ka taa bila fɔ a sow la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tora u tɔw la ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ armée française u ka porte parole dɔ la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko cɛ do kan in kɔni olu tun bɛ a kɔnɔ nka bibi na i ka do ka fɔ bɔtɔ filɛ nin ye ka kan in k'a di ka do ka fɔ Mali sɔrɔsilakaw ma ka do ka fɔ Mali sɔrɔsilakaw yɛrɛ na u jɔ u jɔyɔrɔ la wa i ka do ka fɔ nin ye Mali sɔrɔsilakaw ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o taalen ka di u ma ka do ka fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ne tali kɛ ka do ka fɔ Bamanji walo kɛbaaw la u kana se ka dankari u la togo si la parce que b'a kɔni y'a yira k'a fɔ ko don nataw la gosi kan tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Menaka ani Gawo olu kan ka do ka fɔ barikani bɛ olu kɔnɔ hali bi an bɛ don min na komi sisan ka do ka fɔ nka don nataw la ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ta ka bila armée a bolo kan min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ gosi kan a évacuation sévère i ka do ka fɔ conteneur 400 Baɲango faransilakaw ko u y'olu bɛɛ lajɛlen doni ka do ka fɔ ka taa ni u ye u ka jamana kanko ye fadiriba ka fɔ la ka do ka fɔ k'a daminɛ san 2012 la u ka taa se fɔ sisan ma Mali armée yɔrɔ caman de bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o contrôle kun tɛ anw ka Mali armée bolo wallahi ka do ka fɔ volonté min ni ka do ka fɔ o ye cɛsiri min ni ka do ka fɔ cɛsiri ani hami min bɛ anw ka autorités la maa minnu bɛ yen ka do ka fɔ ni olu bɛ jamana a ɲɛmaya kunna bi ninnu kɔni ka hakilina n'u ka volonté an'u ka miiriya ti dɔwɛrɛ ka do ka fɔ armée ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ territoire national ni o ye jamana a dugukolo bɛɛ lajɛlen armée bɛ se ka a bɛɛ lajɛlen contrôler cogo min na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila armée ka bolo kan o de sababu la ka do ka fɔ ko volonté min bɛ politique maaw la bi ka do ka fɔ maa minnu bɛ transition kunna bi u ka hami n'u ka jɔrɔna ko ti dɔwɛrɛ o de ka do ka fɔ ko armée a kan ka équiper baaraw u bɛ k'o kɛ min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ partenariat la Mali ani Russie ka do ka fɔ o baaraw bɛ sen nɔ wa ka do ka fɔ o baaraw ko o na to sen nɔ walasa ka do ka fɔ anw ka Mali ka do ka fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka do ka fɔ a na se ka boli anw ka jamana a fa bɛɛ lajɛlen parce que fɔlɔ o ye Mamani Touré a y'a yira k'a fɔ ko Mali ani France cɛ a ye ka do k'a fɔ min ni a bɛ wele ko divorce ye furusa ye o bɛ Mali ani France cɛ a sababu kɛ ka do k'a fɔ n'i ye France ta k'a lajɛ u ka ambassadeur tɛ anw fɛ Bamakɔ yan n'i ye Mali fana ta k'a lajɛ Mali ka ambassadeur tɛ France o ninnu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko divorce bɛ yen a m'a kɛ cogo o cogo machine nata ye ka do k'a fɔ ko Macron ye ka do k'a fɔ ani muso dɔ k'u kan ka kalafili k'o boloda o kalafili mana boloda lala ye ka do k'a fɔ ni Macron ni a kɛra paseli fɛn ye a dɔw la taabolo yɛlɛma walasa ani Mali bɛ se ka teriya k'a sinsin kura ye cogo min na parce que filɛ nin ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛn Mamani Touré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Sayin bɛ laban yɔrɔ an bɛ taa te min Kidal a bɛ kɛ awɔ an bɛ taa Zamɛ te an bɛ taa min Kidal wa Kidal fɛnw da ka di dɛ ni sisan tɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ni sisan tɛ a nɔnɔmugu ninnu kɔni olu da ka di kosɛbɛ sukoro hali sukoro da ka di awɔ k'o sababu kɛ u ni Algérie ka surun u ni Mauritanie ninnu fana ka surun wa manjimafɛnw firiko nin n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen nin bɛɛ da ka di Kidal école-maître ninnu de bɛ na n'aw ye o n bɛna min fiyɛ aw école-maître ninnu n'aw taara fɛn na ye n'aw bɛ nalen aw fana de bɛ frigo kɔrɔ ninnu cɛ ka na n'o ye o y'aw école-maître ka baara nka cɛ tɛ fara école-maître la i bɛ ka journal min kala bi a sababu ye école-maître dɛ i ka madamu ne ma fɛn fɔ misi madamu min ye ministre ye a tɔgɔ madame kɔni madame kɔni kana ni madame bila n kɔnɔ ayiwa a ye o ye bɛ ka dɔ fɔ maître ma madame i tulo b'a kan na alors Abu Sabila Jara siradan tama hali bi an bɛ taa n'a ye an m'a yɛrɛ kanubɔ la k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 94 tɔmi murumuru duuru laseli an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 mun ye Adama Togola an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Damis Adama Togola Damis an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati in na Surakabugu ka den don Nouvelle Horizon Abu Sabila Jara n bɛ taa Demba Konte a kumara a ko ka ɲɛsin dɛmɛ k'o ta ka transition ka a sɛgɛrɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye waati tɛmɛnenw na compte dɔ kɔni ko o dayɛlɛla compte mun na a yera k'a fɔ ko maliden fɛn fɛn de bɛ fɛ ka dɛmɛ ta ka transition ka a sɛgɛrɛ Abu Sabila Jara ko mun ye dɔrɔmɛ 1 ma dɔgɔ 1000 ko o man ca i bɛ na ye k'a fɔ ko o baara ko o bolodala nka an bɛ don min na ko bi mun ye compte ye Abu an sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko nafolo mun n'o bɛ na ye a kɔnɔ la o tɛ ka ye a kɔnɔ dɛ Abu Sabila Jara ko mun ye nin compte bangari ye bɛ na ye k'a fɔ ko a kɔni a dayɛlɛla nka n'o ye avril kalo tile 18 tɛmɛnen n'o bɛ bɛn san 2000 ani san 22 o ma a yira k'a fɔ ko mun ye nafolo mun o bɛ kɛsu in kɔnɔ la k'a bɛ ti jɔ mun ye chauffeur miliyɔn 102 ani 100 000 a n'a a kunkanfɛn Abu Sabila Jara nin wari mun na a ka dɔgɔnɛ wuli ka jɔ mun
n'a bɛ senna nin waati na mouvement minnu olu sigilen bɛ sen kan ka yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka transition ka a dɛmɛ Abu Safinɛ Jara nin wari dun k'a sɛbɛkɔrɔ ka dɔgɔ o siratigɛ la mun ye Demba Conte a y'a yira k'a fɔ walasa ka ɲɛsin mun ye CEDEAO ye maaw ye ŋaniya juguya mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ anw bɛ se ka kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma cogo min na mun ye jamana marabaaw ye wele bila mun ye maliden bɛɛ lajɛlen u ma ministre mun bɛ n'ale bɛ an ka wakanow kunna Abu Safinɛ Jara a ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma ka hakilina kɔni ni k'o ta mun ye compte bancaire ni k'o dayɛlɛ compte bancaire mun ni malidenw bɛ se ka taa nafolo ka assurer a kɔnɔ transition ko a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nka Abu n'o de fiyɛna fɛn mun kɔni n'o bɛ maninfin yɛrɛ kɔni k'i kamana gan mun ye avril kalo tile 18 tɛmɛnen a yira k'a fɔ ko wari mun o bɛ nin kɛsu in kɔnɔna la wari mun n'a bɛ compte in kɔnɔna la k'a tɛ tɛmɛ mun ye sɛbɛn wari miliyɔn 102 la dɛ ani 100 a n'a a kunkan fɛn Abu Safinɛ Jara ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a ka gɛlɛn fɔ k'a fɔ ko a ka gɛlɛn a ko mun ye waati dɔ tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko mun ye compte bancaire ko o dayɛlɛ la k'a fɔ ko mun ye fan Covid ye ko maaw ka dɛmɛ don Covid la Covid bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Abu Safinɛ Jara o nafolomugu yira ko o cayara ni nin ta in kɔni ko o ye Abu Safinɛ Jara mun ye Demba Conte a yira k'a fɔ ko nin mouvement ba ninnu ko u bɛ sen na mun ye maa caman de bɛ ka yira k'a fɔ k'i bɛ transition ni ka a dɛmɛ Abu Safinɛ Jara ko nka ko kɛwale ninnu Abu Safinɛ Jara ani mun kɔni k'a bɛɛ dusukun na a b'i n'a fɔ k'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o siratigɛ la mun ye fatirikɛba ye n'o bɛ Demba Conte ko fɔ a yira k'a fɔ ko hali waati tɛmɛnenw na i bɛ na ye k'a fɔ ko mouvement dɔ kɔni ko o bɛ sen kan mouvement min n'an k'a ma ko Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali Fizi Mali o tɛ wa o y'a yira k'a fɔ ko mun ye maliden miliyɔn 4 Abu Safinɛ Jara k'olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u bɛ transition ni ka a dɛmɛ mun ye Fizi Mali Abu Safinɛ Jara ale kɔni ye o sɛlɛ jamana in kɔnɔ la nka n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara fɛn in dayɛlɛ n'o bɛ compte bancaire ko fɔ a dayɛlɛ fo ka na bila bi la nafolo min kɔni b'a kɔnɔ kunnafolo in kɔni ko a ka dɔgɔ Abu Safinɛ Jara fo k'a fɔ ko a ka dɔgɔ a ko mun ye Fizi Mali olu y'o kunnafoni mun di k'a fɔ ko mun ye maliden miliyɔn 4 ko olu kɔni ye signature kɛ k'a fɔ k'u bɛ transition in dɛmɛ o maliden miliyɔn 4 Abu Safinɛ Jara n'i y'a jate kɛ k'a jate bɔ hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye 44 de bila kalo o kalo 44 Abu Safinɛ Jara ko mun ye chef wari miliyari 8 an bɛ taa sɔrɔ o la a kan ka se o a kan ka se jaralaka n'a kɔnɔna ninnu aw di aw jaralakaw ye o ye ko an bɛ transition dɛmɛ an b'a di dɔrɔmɛ kelen a tɛ k'o di comment a jaralaka ninnu ma dɔwɛrɛ bila 200 kɔ ne 200 bila kɛ k'a ka nasɔngɔw di mun la hawla a y'a ka nasɔngɔ fara ɲɔgɔn kan ka taa di Asimi ma k'a bila compte kɔnɔ awɔ comment an b'o kɛ a y'o kɛ b'a fɔ a bɛ transition dɛmɛ ni ko i bɛ maa dɛmɛ f'i k'a volonté de yira yɛrɛ la Abu Safinɛ Jara miliyɔn 100 a ka dɔgɔ dɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ a ka dɔgɔ mais est ce que mɔgɔw sirannen tɛ ka siran mun na parce que an delila ka ni ɲɔgɔnnaw kɛ yan min bɛ tali kɛ effort de guerre la a l'armée malienne san tɛmɛnenw na o yɛrɛ dɔrɔmɛ kelen o ɲɛfɔli ma kɛ maa ye wari dira jɔn ma a bɛ compte jumɛn kɔnɔ alors o ma kɛ san ɲɔgɔnnaw mana na o ma kɛ 2012 wa 2012 ayi o de ɲinan tɛ kelen o effort la o de ɲinan tɛ kelen ye ayi bon ani ɲinan tɛ kelen mais o min filɛ o ye dɛ o de bɛ mɔgɔw siran yɛrɛ la cɛ bɛna min fɛ o wari jiginna bɔgɔda kɔnɔ dɛ an y'a minɛ daminɛ hali jardin d'enfant la awɔ aw ye wari minɛ min da ye dɔrɔmɛ kelen min da ye 20 an y'a daminɛ fɔ ekɔliso la aw ekɔlimɛtiri y'o minɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa du bɔ nka hali sini an t'a dɔn a wariw taara fan wala an taara n'an ta ye dɛ ekɔlimɛtiri an tɛ t'o sira fɛ dɛ aw y'a tɔ bɔ jɛlenya da don awɔ ka dɔɔni sɔri k'o bila kɛrɛfɛ yewu a b'o kɛ an t'o kɛ dɛ a y'a bɛɛ jigin ayi an y'a bɛɛ jigin Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba ye n'o bɛ Demba Conte ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ni ka maa caman kɔni ɲininka maa minnu b'a la k'a fɔ k'u bɛ transition k'u dɛmɛ ko kun jumɛn de la sa ko mun ye nafolo kɔni dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen ma ca aw ma se ka wari kɔni ko o bila mun ye nin compte bancaire in kɔni o la Abu Safinɛ Jara olu caman y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni k'olu bɛ transition in dɛmɛ olu bɛ transition in dɛmɛ farikolo kɔni k'o la ko k'a fɔ ko mun ye musaka ko ye n'o ma wari ko k'o fɔ ko jamana in bɛ don min na komi bi ko gɔntɛgɛ don Abu Safinɛ Jara nin kun ye kunnafoni an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Demba Conte ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la sinon an ye transition dɛmɛ an y'a dɛmɛ n b'a dɛmɛ an b'a soutenir o tɛ se ka kɛ n'a ma ɲɛ ko gouvernement ye nin hakilina sɔrɔ ka compte dayɛlɛ vraiment ɲama kan ka sɔrɔ compte a wari tɛmɛnen na ayi ɲama kan ka sɔrɔ ça il faut le dire dɔɔni alors ne nɔni b'a kɔnɔ combien 100 millions 100 millions miliyɔn 100 ani miliyɔn 2 mɔgɔw bɛ jamana in kɔnɔ non 100 millions tɛ o bɛ ka mobili minnu bɛ ka circuler il faut voir certaines voitures qui wallahi y'o tiɲɛ dɛ Samba Tanjigura kamalen Samba Tanjigura ni waati na me foli ta ni ka sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a kɛra faama ye nka bu ye fɛn mun fana fɔ kamin ba a ɲɛma tɔ ni lajɛ
akadamine ɲɛmaw la kamin be inyama to ne lajɛ n'a ye compte bancaire ni ko o dayɛlɛ a ɲɛma minnu be yen ministre minnu filɛ be yen nin waati na aw yɛrɛ ka dɔɔni sɛlɛ ka bɔ a ka sara kɔnɔ ko jigin a kɔnɔ fɔlɔ maa minnu n'olu be CNT kɔnɔ olu ka dɔɔni sɛlɛ ka b'u ka sara la ko o jigin a kɔnɔ fɔlɔ n'o kɛra e b'a ye malidenw bɛ wari bɔ maa dɔw yɛrɛ dɔw bɛ CNT kɔnɔ i b'a sɔrɔ hali o kun tɛ fɛn sɔrɔ u bɛ ka miliyɔn joli ta bi i bɛ se ka dɛsɛ cogo di ka hali 500 bila a la a tɛ se alors i tɛ dɛsɛ parce que n kun tɛ fɛn sɔrɔ n kun tɛ wari sɔrɔ ni ye wari sɔrɔ daminɛ ka se fɔ miliyɔn 1 ni kɔ ma bon n kan ka miliyɔn 1 kɛ ka mago ɲɛnabɔ 500 n bɛ t'o bila nin kɛsu kɔnɔ i jaw ayi non siga t'a la dɛ mun ye CNT maaw ani ka fara mun ye gouvernement maaw yɛrɛ ani an opérateur économique ba ninnu ko in ka daminɛ olu la nka n'a fɔra k'e b'a fili bi ko sini ko a t'o kunbɛn o tɛ k'o ye dɛ ko sabu k'an ka opérateur économique ninnu fana degelen d'olu la u b'a fili bi ka taa kunbɛn ko yan fɛ sini olu ta y'o de ye n'u y'a fili bi u b'a fɔ ko an bɛ taa kunbɛn yan fɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma mun ye Jose Seku Bokum ale ko on est vraiment envie d'aider la transition mais actuellement le pays est très dur il y a rien dans la main non Assim doit diminuer le salaire de tous les députés de CNT ye kuma wulilen bele kɛra k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don mais bɔdi sɛbɛn min y'o cɔko le soir de Bamako a ye ka don k'a fɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnw Laya kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n kɔrɔmuso cɛ ka parti n'o ye Sumala Sise ye URD ale ko tɛ parti de poignée de la main a ye ka dɔn k'a fɔ Gwɛlɛ a bɛ a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ Gwaɲɔn Kulubali kɔnkɛrɛ min ni o laban ni o kɛra waati na kɔnkɛrɛ laban kɔni y'a jira k'a fɔ ko Gwaɲɔn Kulubali k'a dɔn k'a fɔ ko présidentiya kan ka taa ka di ale ma ko parce que b'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko Gwɛlɛ a bɛ parti fila ye ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja a bɛ parti in kɔnɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ vice président n'o ye Saliku Sanogo ka dɔn k'a fɔ ka taa se Gwaɲɔn Kulubali ma Gwɛlɛ ba a bɛ parti in ni ɲɔgɔn cɛ Sumala Sise ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ URD a ɲɛma kuno waati min na Sumala Sise a y'a ka ɲɛmaya kɛ URD kɔnɔ ka taa se a ka saya ma i ka dɔn k'a fɔ mankan kisɛ kelen a ma wuli parti in kɔnɔ parce que b'a fɔ la ka dɔn k'a fɔ ni o ye Laya Jara a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi parti URD ale siège min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ dispositif sécuritaire n'o ye policiw ye ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛ yɔrɔ in da la n'o ye URD a siège da la walasa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Gwɛlɛw la Gwɛlɛ ka se ka éviter i ka dɔn k'a fɔ kan fila ani ɲɔgɔn cɛ parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Laya la Laya ko k'a dɔn k'a fɔ kununko k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni ko a sɛbɛ fiɲɛngun mɛ k'a dɔn k'a fɔ polisilakaw kɛ kun bɛ ka yɔrɔ k'a sɛbɛ minɛ parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Laya ye ko waati min na olu bɛ tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u jɔra ka ɲininkali kɛ ɲɛ bɛ jama kɔni caman la o kɔni kɛn bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ polisiw kɛn bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ URD k'a siège k'a minɛ b'a k'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ a tɛmɛ dɔw ye ɲininkali kɔni kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ gardien dɔ la gardien kɔni y'a ɲininka k'a fɔ ko olu kɔni kun ye gardien ye wa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ permanence la sanga ani waati olu kun bɛ o assurer nin yɔrɔ in na n'o ye URD siège ye a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ olu minnu ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ permanence kɛ don tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ ta k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen dɔnna tigɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ dispositif sécuritaire n'o ye i ka dɔn k'a fɔ lakana bɛ se ka sabati cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Gwaɲɔn Kulubali ale ka kan Saliku Sanogo ale ka kan walasa i ka dɔn k'a fɔ Gwɛlɛ u kana se ka a kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u kana ɲɔgɔn sɔrɔ parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ Gwɛlɛ kɔni bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ présidence ale kɔni taara ka di Gwaɲɔn Kulubali ma i ka dɔn k'a fɔ waati min na Gwaɲɔn Kulubali a yirala k'a fɔ ale ni présidentiya a ka kan a ka dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye maaw invité ka maaw wele a ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ lajɛrɛ dɔ la k'o boloda siège la lajɛrɛ min n'u y'a boloda siège la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Saliku ka maaw la olu kɔni ko fiyewu k'i ka dɔn k'a fɔ ko présidence hali ni a tiɲɛ don i ka dɔn k'a fɔ présidence a bɛ olu bolo i ka dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ commune 5 tribunal de la grande instance commune 5 olu kɔni kun ye gɔrɔsi bɔ gɔrɔsi min ni o y'a jira k'a fɔ ko Gwaɲɔn Kulubali ka dɔn k'a fɔ ale ni bureau ka kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ parti in siège la a ɲɛmaya kan ka di Gwaɲɔn ma i ka dɔn k'a fɔ Gwaɲɔn Kulubali ka dɔn k'a fɔ ale kɛra a ɲɛmaa ye i ka dɔn k'a fɔ a bɛna fɔ o kɔni ɲɛmaya min ni o t'a mɛn ka di Gwaɲɔn ma ɲɛmaya in kɛra congrès sɛbɛ dɛ ka dɔn k'a fɔ Saliku Sanogo ale ni a nɔmaw ka dɔn k'a fɔ olu ma jɛ ni o ye congrès min ka dɔn k'a fɔ ni a kɛra janvier kalo tile 16 san 2022 na ka dɔn k'a fɔ congrès in kɔni y'a jira k'a fɔ ko Gwaɲɔn Kulubali ale kan ka kɛ présidence ye ka dɔn k'a fɔ o présidentiya k'a daminɛ o don la ka se bɔ bi ma ka dɔn k'a fɔ ko Gwɛlɛ kɔni a wulilen bɛ Saliku Sanogo ale n'a ka kilannamaw olu ye fɛɛrɛ jumɛn boloda o de ye ka dɔn k'a fɔ ka tribunal wale k'o fana saisi walasa ka dɔn k'a fɔ Gwɛlɛ in kɔni a bɛ se ka to u ni ɲɔgɔn cɛ wa min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ commune 5 tribunal la olu kɛlen kɔrɔ
kɔfɛ ka Guayon Kulubali k'a ta walima olu kelen kɔrɔ kɔfɛ ka Gurasi k'a di Guayon Kulubali ma kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ talikɛ ka don k'a fɔ Saliku Sanogo la ka don k'a fɔ min bɛ talikɛ ka don k'a fɔ ni a ma présence ya n'a ma bila tile o tile ka don k'a fɔ ni o bɛna da a kan 500,000 francs ni o ye 100,000 ye a ka don k'a fɔ ko a kan ka o sara koyi parce que b'a fɔ a ka don k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi hali bi i ko bi Saliku Sanogo i ka don k'a fɔ a bɛ a da kan wa i ka don k'a fɔ Saliku Sanogo a tɛ fɛ ka bɔ a wuli kan koyi wa min bɛ talikɛ ka don k'a fɔ Guayon Kulubali la IRD président ka don k'a fɔ Guayon Kulubali IRD président ka don k'a fɔ ɲɛmaya de bɛ ale bolo bi nka i ka don k'a fɔ Guayon Kulubali a balilen filɛ ka don a ka bureau kɔnɔ bɛ talikɛ ka don k'a fɔ URD a siège la Guayon Kulubali balilen bɛ togo bɛɛ lajɛlen la kuma i ka don k'a fɔ dispositif sécuritaire n'o bɛ talikɛ polisilakaw la olu kɔni kɛn bɛ ka yɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a lakana an bɛ waati min na komi bi walasa i ka don k'a fɔ ni kan bila in u kana se ka se ɲɔgɔn ma fasiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka don k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Dara ale ka sɛbɛn soir de Bamako maaw foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ mun ye Saliku ale ka maaw olu fana y'a yira k'a fɔ ko mun ye Guayon ka maaw ye congrès mun kɛ k'a congrès de ma kɛ ni sariya ye k'a ma kɛ sariya kɔnɔ bɛɛ talen di ta da bɔgɔ jɛlen kan a bɛɛ ta dalen bɛ bɔgɔ jɛlen kan bɛna min f'i ye ala ka ɲɛ ka d'a ma bɛna min f'i ye da teliya la ka don k'a fɔ an kɔrɔmuso cɛ n'o ye ka don k'a fɔ Cissé Sumala Cissé a y'a ka ko bɛɛ kɛ ni mankan jugu ma wuli kosɛbɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Sumala taara tiɲɛ so ni mankan kun man ka wuli waati in na ala ka hakili ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka hakili ɲuman bɛɛ fɔlen don ami bi bɛn arɔ kosɛbɛ awɔ n'ala sɔnna Abu Safinɛ Jara waati kɔni a sera an bɛ foli ni tanu ta ni ka bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Mamadu Kunsɔgɔlen m'an na Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔ kana la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen k'u walimadɔn